Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soroka otogo sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hotel Lafia. Hotel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hotel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hotel Lafia référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
Jelema amunumba fait ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani car croix chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafia kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita kumanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fokata se bemama Somatra fien foroko Somatra kauli herala kase herala Bismillah anga jamukan kenekan données personnelles on en parle ni kuna fon tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sira awma obse ka wuli ka se APDP la ako traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan ka musaka joli sara o bela jelemi do kluka APDP la wala sa akona kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juruci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra Anga ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 Tani wolofla bi sabani woro bi wolofla ni duru ngo bi kono doni sheki tani wolofla bi sabani woro bi nani ani duru awele kunte bashi bara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se ka hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba sungalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ basungalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ basungalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma sungalo i miiri dɔɔnin dɛ e muso ni cini ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw basungalo
aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw cɛw ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma bi ye juma ye nansara-kalo ale tile 27 ye bi ye san 2025 an b'o kɔnɔna na jani kumaso aw b'a kɔnɔ yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ ani ka faamuyaliw sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ a n'a taabolo la ani mali kɔnɔna taw sa ka se ka olu ɲɛfɔ aw ɲɛna ani an ka togodaw bɛɛ lajɛlen min ye bi sɔgɔmada in na ye maa min bolo bɛ nɛgɛ la sa o ye Falayi Keyita ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa irisilakaw fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na kabi dɔgɔkun daminɛ in na an ka furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Général d'Armée Asimi Goyita ye a n'a ka minisiri 11 ni maa caman a n'ale ka baarakɛyɔrɔmaw u bɛ nin waati in na irisilakaw fɛ taama yɛrɛ kun min kana cɛ sabula kunungo min ye hélicoptère dilanyɔrɔ min bɛ kazakaw fɛ yen a taara ka taa i ɲɛda o kan k'a lajɛ Sadio Kamara ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o minɛn ko ninnu na camion ni hélicoptère ko min ye taritazankaw fɛ yen sa baara min bɛna kɛ u ni Mali cɛ Sadio Kamara ale bɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna nin kunnafoni kɛnɛ kan Luxdev ni ale ye baɲumankɛtɔn ye min ye Luxembourgkaw olu ta ye n'a sigilen an ka jamana kɔnɔ Segu conseil régional ale taara ka taa panneau solaire baden don olu fɛ yen min ye kuranko gɛlɛya hukumu ale kɔnɔna na Grande Muraille Verte n'o ye ka kogo binkɛnɛma jama belebeleba jɔ sa k'a daminɛ Senegal ka taa Djiboutikaw fɛ yen o labɛn baaraw jamanakuntigiw ka labɛnw o baaraw olu ka ɲɔgɔnnajɛ labɛnw o bɛ senna an fɛ yan minisiriw olu y'u ka baara kɛ kunu a ko ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo Seko Jaki n'ale sigilen don an fɛ yan sa ka se ka kasaraw kunbɛn kunungo premier ministre taara ka taa olu baarakɛyɔrɔ lajɛ Maliki Jaw ale bɛ Nigerkaw fɛ nin waati in na olu fana ka furancɛla wasabulon min kan ka sigi sini a taalen n'o kɛnɛ kan a welela kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw kɔni b'u ka baara la hali bi jamana kɔnɔna na a n'a fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi o bɛ se ka na cogo min na wulikajɔ minnu kɛra nin tile 2 laban in na an bɛna na olu kumaw fana lase aw ma min ye minisiri min bɛ Seko ani Dɔnko kunna Mamu Dafe ale bɛ Segukaw Motikaw fɛ yen kabini kunungo Moti kɔnɔna na sa baara minnu kan ka kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ min n'o ta ko 3nan ye nin ye u y'o denfaya ta ka di minisiri ma ni ale yɛrɛ Seko ni Dɔnko minisiri ye nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna na walawalaw ye a bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen faamu cogo min na ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ka kɛ ni i ka waati ye Falayi Keyita ale de bɛ yan. Falayi kunungo sɔrɔ an ye min fɔ deba kɛnɛ kan o ye k'a fɔ sa min ye furancɛla fanga ɲɛma Asimi ale ka taama min ni a b'o la nin waati na irisikaw fɛ yen taama min n'a kɛra dɔgɔkunkolon taama ye Falayi diɲɛ kunnafonidibaw ale ni diɲɛ lakalitabaw ale ni diɲɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlabaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka i sɔn nin taama in a fa sirili la ani ka u miiriyaw di a ko kan anw fanfɛ bolo fɛ yan ko min ye nin taama in ye n'o ye Mali ni irisika bolo di ɲɔgɔnma in ye Falayi ko miirina min bɛ a la ani laɲini min b'a la ka bɔ Marokokaw ka kunnafonidilaw yɔrɔ
ko ye Algérie bɛna degunba de sɔrɔ nin ko in na koyi ko waati min na Mali furancɛla fanga ɲɛma ale ni Vladimir Poutine olu bɛ ka ɲɔgɔn bisimila min ye Irisilakaw ka fanga soba kɔnɔ ko waati kelen min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu bɛ ka taa kari fura la kɛnɛ kan ka kɛ ni janfanw ye minnu talen don ka ɲɛsin Mali ale ni Niger ni Burkina ma cɛncɛnfuga jamanaw k'olu fanga dɔgɔyali an'olu ka wulikajɔw kɛli ko tɔɔrɔ kɔni tɛ maa wɛrɛ ye koyi ko Algérie kelen don bi min ye Mali ni Irisi ye k'olu ka bolodi ɲɔgɔn ma k'o bɔ dalafɔli la k'a kɛ kuma yɛrɛ ye ka sɛbɛn kɛ a la k'a fa siri ka bɔ min ye jamana ɲɛmaw yɔrɔ k'o kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛra koyi waliya in ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a bɛ tali kɛ sɔrɔdasi minnu bɛ Irisilakaw bolo anw fɛ yan fala ye olu ka taa ni ka segin n'u ka baaraw kɛcogo k'a sigi bɔlɔ kelen kan ka se k'a dilan ka ɲɛ ko n'o dun kɛra dɔrɔn ko Algérie ta ye a ko ɲagama ye dɛ sabula a nana to a kelen na a kana kɛ gɔn kelen na bila ye ko min ye Irisi jamanakuntigi ye a ye Asimi ta a tɛgɛ ma fala ye min ye nin maa fila ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na kunun ka da suwa u dala kaki min ye général d'armée ye a nakun yɛrɛ jɔnjɔn u k'o fɔ u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye Marokukaw ka sɛbɛnnikɛlaw ye olu ka jateminɛ la u ko nin ye koba de ye komi ni bolodi ɲɔgɔnma don cɛncɛnfuga jamana minnu bɛ yen bi n'olu kun sɛgɛnnen don kosɛbɛ u ka bolodi ɲɔgɔnma k'a kɛ ko ye komi dogolen tɛ diɲɛmaa la tuguni k'o de kɛlen filɛ nin ye Irisilakaw fɛ yen ko n'i ye Mali yɛrɛ gouvernement ka président ka baarakɛyɔrɔ ka maaw ka communiqué ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma in ko bila ko tɛ dɛ ko wa ko Irisi jamanakuntigi yɛrɛ ko k'u bɛna baara ninnu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la k'u sigi sariya sen kan sariya sen min bɛna to wolomasiri tabaw ta o taa cogo bɛna falen Irisi yɛrɛ kɔni ka cɛden kɛrɛnkɛrɛnnenw fala ye olu de bɛna cun jamana in kɔnɔna ka na baara kɛ kuranko ta u ye dɔ fɔ o fana na min ye dugujukɔrɔ nafaw ye jago ko fo ka taa se baara minnu bɛ yen n'olu bɛ senna bi Irisilakaw yɛrɛ ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'o ye tasi ye ale ko Vladimir Poutine ko Mali an'u ka bolodi ɲɔgɔn ma min bɛ ka kɛ bi jago ta sirafɛ fala ye ko a dannen no sira la koyi ko wa k'u ka hakili jagabɔ kɛ don nataw la dɔ bɛ se ka fara nin ko in kan cogo min yaasa a ka nafa ɲɛ jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye k'u ka balimaya ni sinjiya in a sinsinnen de don wa min ye jɛkɔrɔ don jɛ min n'a tɛ se ka fara sabula président Modibo Keyita ale y'a tutigɛbaaw ye ale ni Khrouchtchev ka taa se Irisiw ka maa mafalenbaw ma tuma min na fɔ Irisi ma sa ko Union Soviétique k'o de kurakuralen filɛ nin ye Vladimir Poutine ni Asimi Goïta fɛ bi min bɛna n'a to sa taabolo bɛna yɛlɛma ko kabini furancɛla fanga sigira Mali kɔnɔ yan ko nin y'a san damadɔ ye Irisilakaw kɔni nana ka na u cogo u ni Mali u bolo di ɲɔgɔn ma ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kun ye min ye sabula Faransi n'a kɔladenw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan u tun bɛ ka baara kɛ nka taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ ni min tun tɛ ka fara a kan foyi tun tɛ ka sɔrɔ Mali yɛrɛ fɛ lafiya la bi ko Mali k'a bɛ se ka fɔ tare lakɔlɔsilibaw ko sa ko min ye Mali ye ko bi ko Irisi kɔni tɛ k'a ko kɛ bolofɛ ko ye koyi k'u ye Mali yɛrɛ de ta k'u bila cɛncɛnfuga jamanaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri minnu bɛna kɛ yan o camancɛ la n'i m'a ta o ka dabada ma k'a bɛ gɛlɛya ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko ka san 2012 san degun min tun bɛ anw ka jamana kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan MINUSMA tɛ MINUSMA ye min ye bamanciwale kɛbaaw ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan Al-Qaïda ni Daesh n'a kirikarakiriw ka taa fara maaw kan minnu yɛrɛ ko ka Mali yɛrɛ jamana tilan k'olu bɛɛ lajɛlen k'o kɛra ɲɛnafin jugu ye bi fala ye ko Mali nin dɔgɔkun fila laban in na ko bingali kurakurara tuguni o maa kelenw de fɛ koyi u n'u ka kɔkɔrɔdonbaw maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka Mali k'ale sigi a sentabara kɔnɔ ko nka k'u ɲinɛna min kɔ dɛ ko wolomasiri taba minnu bɛ AES jamana kɔnɔ fala ye u bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko Algérie ni Faransi tɛ fɛ ka min ye dɛ u t'a fɛ ka min mɛn dɛ k'o de sigilen filɛ nin ye ko wa k'a sinsinna kunna sini ko Irisilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn ni Vladimir Poutine ye ko jate min bɛ Algérie bolo n'o de ye ka Mali dafiri ka Mali to kɔ bamanciwale jɛkuluw ka musaka d'olu ma min ye a ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tindouf ye k'o dayɛlɛ yaasa ka se ka tuma o tuma balakacun kɛ Mali kɔnɔ ko Mali kɛlen don ka Algérie n'a dancɛ sigi bi i ko nɔnɔkɛnɛ tasuma kan koyi ko waati o waati u bɛ se ka nzo le da k'o layɛ k'o de la tuma caman Algériens tun y'a ɲini Irisi fɛ koyi ko a bana ta aw bɛ ka minɛn min di ninnu ma aw bɛ ka fɛn minnu feere ninnu ma
aw n'anw ka bolo di ɲɔgɔn ma a kɛ dɔ bɛ cogo di ko bi ko sigana tɛ min na falaye ko an fanfɛ bolo fɛ yan Mali ani Algérie ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi k'o kɛcogo la maa min bɛ yen ni o ka ko ka girin bi Irisilakaw ma ko hali ni maa ma tɔgɔ fɔ kɛ wa ko cɛncɛnfuga jamana fana caman fana bɛ yen bi k'u b'a fɛ ka na don jɛkulu in kɔnɔna na koyi wa ko min ye lajɛ in ye min kɛlen filɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ni Irisi ye bolodiɲɔgɔnma bɔra dogodogo ni dogo la a bɔra dafɛ kuma na a kɛra sɛbɛnw ye minnu taara sariya kolow la jamana filaw jɛra ni o ye ko Faransi ni Algérie banna nin ne ma k'i ɲɛsin kɛlɛ ma k'o kɛ o tɛ dɛ u bɛna ni kɛlɛkɛdenw ye u bɛna ni takuba ye u bɛna ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye nka taa tɛ mɛnɛ si tɛ bɔ sabula Mali jamana yɛrɛ kɔni kun sen tɛ ngolo fa a ka sigidaw caman kɔnɔna na min ye o ko in ye u ka lasilikɛla min n'o Abdulahab El-Kain ni ale yɛrɛ baɲumankɛtɔnw ka ɲɛmaaba ye nin waati in na cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na a ko sɔrɔdasi fanga minnu nalen filɛ sigi ni Mali ni Burkina ni Niger kɔnɔna na ko a ye sababu ɲuman kɛ u ye koyi ko sabula ko diɲɛ taabolo min yɛrɛ bɛ bi o falen bɛ sen na nansaralakaw kun delilen don min na ka na san bayirika kɛ k'a fɔ ko k'u ka taabolo k'o sigi anw ka jamanaw kɔnɔna na ka tila tuguni k'u yɛrɛ mago dilanyɔrɔ ɲini marifa tɛ marifa ye kɛlɛ tɛ kɛlɛ ye ko o de nɔ ma ye nin waati in na sɔrɔdasi minnu nana k'olu ko k'a ko falen sa k'a lajɛ taa wɛrɛw bɛ yen olu ka se ka lajɛ ko n'o tɛ ko Faransi o Union Européenne o Nations Unies o ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔ kelen kɔnɔ jɛgɛw de ye falaye k'u ye san dɛbɛ kɛ Mali la yan taama mɛnɛ si tɛ bɔ min ye Mali a tɛ lafiya a tɛ sigi a ka sigida caman bɛ yen a yɛrɛ kun jɔyɔrɔ banna yen pewu ko wa ko nin waati laban in dɔrɔn kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko baara min bɛ sen na tiɲɛ don ko bɛɛ lajɛlen ma kɛ i n'a fɔ jamanadenw bɛɛ sago ko nka ko baara min bɛ sen na bi k'a b'a to Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ koyi ko sabula a dan dɔrɔn maa t'a f'i ɲɛna taa yan fɛ n'a yan fɛ a kɛ tan i tɛ se ka nin kɛ k'o ka fisa ko nka ko waati min na burudamɛ jɛkulu olu kun dɛmɛnen don bamanci jɛkulu kun dɛmɛnen don min ye ninjuguya wale ni bamanciya wale kɛbaaw ye Algérie bolo kelen b'olu kɔrɔ bolo kelen gɛrɛlen don Mali kɔrɔ k'o bɛɛ de banna nin waati in na El-Kan ko min ye baɲumankɛtɔnw ye k'olu yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ pewu ko kabini Algérie kɔni a ye nin wulikajɔ ninnu kɛ k'a ka daw yɛlɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɔra Libi u kana don Mali kɔnɔ ni marifaw ye ka na kɛlɛ b'olu da k'a wuli k'a jɔ bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ko sa ko k'aw ka fan d'u ma ka tila ka dugukolo dan tigɛ ka o d'olu ma ka taa papiye sigi sen kan ko accord ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɔra yɔrɔ jan bi ko maliyɛnw kan ka tanuni kɛ ko sabula min ye Serval ye ka tila k'a yɛlɛma ka kɛ Barkani ye ka kɛ Takuba ye falaye ko nin bɛɛ lajɛlen nana i dugu dɔ kɛ Mali la yan k'a ko tun bɛ cogo di sufɛ dunan wulafɛ dugulen k'u bɛɛ lajɛlen bolo ni bamanciwalen bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo basigi tɛ kɛ lafiya tɛ kɛ wa fanga taabolo fana u b'o fana siran lasiran tuma bɛɛ faaba ninnu kɔnɔna na bi ko sɔrɔdasi minnu bɛ yen u m'a mɛn u y'a ye ko sabula u ye kɛlɛ min kɛ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o kow kɔni u ye ko caman faamu a kɔnɔna na ko wolomasiri taba minnu filɛ nin ye falaye ko G5 Sahel k'u b'a dɔn k'a sigikun kun ye min ye Faransi ka laɲinibaw k'olu b'a dɔn k'a sigikun kun ye min ye Algérie bɛ kɔkɔrɔdonni minnu kɛ fan dɔ la ka na i nadisɔndiya fan dɔ la ka tila i degun ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko kelen de ye ko nka ko san 2020 kana se san 2021 ma fo kana se san 2025 ma dɔɔni dɔɔni ko jamana ninnu y'a faamu min ye Union Européenne jamanaw ye k'u sen bɔ o la El-Kan ko min ye nin ko in ye n'o ye Vladimir Poutine ka Asimi bisimila tancogo la ka bɛnkanw sigi sen kan ka fɛnw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tila k'u bila sariya hukumu kɔnɔna na sariya min bɛna sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛmaw la min ye wolomasiri tabaw ka ko ye k'o baaraw sigi sen kelen kan ko a kan ka fɔ Asimi ma ko a ye baara min kɛ nin ko nin ka ɲi ko min bɛ se ka ɲɛ falaye ka fara o kan n'a segira ka na Mali kɔnɔ k'a ka kɛ an ye nin fɔ a filɛ nin ye munumunu caman ko k'o bɔ kuma na dɛ ko waleyali nin taama kɔfɛ lawaleyali baaraw de kan ka daminɛ maliyɛnw sigilen don k'o de kɔnɔ kuranko ta na sira fɛ jiko ta na sira fɛ min ye Algérie ka fan ye k'o bɛ ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye ko sabula bi Mali jɔlen don jɔsen min na ko a na bonya a n'a nɔfɛmaw k'u na bonya ko waati laban in na ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Mali ni Algérie fɔra ɲɔgɔn kɔ maa kun sigilen tɛ ni min ye ko o de kɛra ko maliyɛnw y'u jɔ u jɔyɔrɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u ka drone ka u ka hakɛ ɲini sariya bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ni kuma ye Nations Unies na ko wa ko Algérie yɛrɛ bi k'a bɛna kɛ gɔn kelen na bila ye ko ye falaye k'a ni a dafɛ jamana mun ka bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bi k'a man ca kosɛbɛ a ye fɛɛrɛ fana caman sigi sen kan
yaasa min ye a bɛ se ka ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to sa a bɛ se ka jɛkulu dɔ sigi a yɛrɛ tɔgɔ la ani arabu jamana bɛ se ka don o la cogo min na o ma ɲɛ sɔrɔ wulikajɔ kɛra ka taa turukikaw fɛ yen olu bɛ se cogo min na ka Mali ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma minɛnko la k'o ma ɲɛ sɔrɔ falaye k'o bɛɛ kɔfɛ Nations Unies yɛrɛ bankun kan fana ko Algérie wulikajɔ kɛ koyi k'a dɛsɛra de ko n'o tɛ ko bi ko Mali bɛ ka fura bɔ a ka woro ɲɛma dɔɔni dɔɔni ko nka janto yɛrɛ la falaye k'o kɔrɔcogo de ka ɲi kosɛbɛ Maliyɛnw mana nin fɛn o fɛn kɛ k'u k'u sinsin u yɛrɛ la koyi u k'u jɔ u yɛrɛ kolo la jamana sama in tiɲɛ don bi u bɛ se ka wulikajɔ kɛ u bɛ se ka u sinsin kosɛbɛ nka ko min ye bilasiralijan tɛ ɲɛnafin bɔ dɛ falaye k'a fɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko waati dɔ kuma bɛna na se f'an yɛrɛ k'an jɔ an kolo la sabula diɲɛ fana ye waati yɛlɛma yɛlɛmaw ye maaw ka hakɛw bɛ yɛlɛma kow taabolo bɛ yɛlɛma nka yan'o cɛ o k'a sɔrɔ i dili donnen don i labɛnnen don min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o de la sa ko bɛnkan minnu bɛ yen n'o olu lasabatira Irisilakaw fɛ yen n'o ye kuranko ye n'o ye nucléaire ko ye n'o ye satellite ko ye ka taa se kalanko ma ko jamana ninnu ko tɔnɔ bɔli daminɛ u kan'u sigi k'u bolo fila da u sen kan tuguni san 4 furancɛla fanga ko dɔ kɛra min bɛ se ka yɛlɛma bi ka ko ɲuman di jamanadenw ma AES kɔnɔna na jamanadenw dalen don ni jamanakuntigi saba la bi falaye k'o de u kana segin u kɔ koyi Faransi ko u kan'o nɛgɛ minɛ tuguni wulikajɔ ni cɛsiri min b'u bolo u ka kalansenw sigi sen kan denmisɛnnin minnu bɛ na olu k'a dɔn k'a fɔ ko waleya minnu kɛra yaasa ka se k'u ka jamanaw k'olu fana denw fana la lafiya ko nin waati in na min ye cɛncɛnfoka jamanaw ye u sigilen don ka min kɔnɔ u ka ɲɛmaw fɛ an ye nin fɔ aw ye a filɛ a fɔlɔ taa ni ka segin ko k'olu lajɛ k'olu nɔgɔya k'o la maa wɛrɛ don o maa y'u bila o ni jamanadenw b'u kɔkɔrɔ ka b'a falaye ko kuma k'a banna ko nɔn tɛ ko janda wa k'u bɛ taa o la sa fo ka taa waati min se wa basigi min n'o bɛ ka ɲini o sɔrɔli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Mina Laxad n'ale ye baɲumankɛ tɔn ka ɲɛmaa fana ye Saharawi fo yen ale ko ale ye min ye nin ko in na Irisilakaw ye ko faamu koyi u y'a dɔn k'a fɔ ko Algérie bɛ kɔfila jɛgɛya la o tɛna se ka ɲɛ wa olu ka hakɛw tɛna se ka sinsin Vladimir Putin y'a yira sa k'a fɔ ko Asimi a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin waati laban ninnu na kuntilenna kelen k'i ɲɛsin yɔrɔ dɔn k'a ka kuntilenna n'a ka laɲini dɔn k'o de ye ko yɛrɛ kɛcogo ye k'a bɛ ko min falaye ko ka maaw wele k'a f'u ɲɛna karisa de y'anw ka maa ye han ko diɲɛma karisa filɛ nin y'anw ka maa ye an bɛna a dɛmɛ an n'a y'an bolonɔ bila sɛbɛn na nka a yɛrɛ fana ka sa k'i jija ka kɛ a yɛrɛ ka maaw ka maa ye falaye arabuw ko nin ko min kɛlen filɛ ni diɲɛ kunnafonidi gafe bɛɛ bɛ k'a sɛbɛn k'o ye taasi ye o ye bonya ye nka bonya ni o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ malidenw olu fana ɲinɛ kana k'u kɔ dɛ ko nin kan ka kɛ sababu ye kalanden minnu b'an bolo maarakɛla minnu b'an bolo maa minnu bɛ yen n'u n'an bɛ baara kɛ Irisilakaw fɛ yen jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini o kow ka sinsin bangeko kuma minnu fɔra falaye u ka ɲɛ sɔrɔ bi musaka minnu bɛ sɔrɔ u fɛ sanuko la u k'a lajɛ k'u ka wari sigi sen kan min ye laɲini belebele minnu bɛ yen ko nka k'ale bɛ min ɲini u fɛ falaye k'u ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma Mina Laxal ale ye musoba de ye min bɛ baɲumankɛ tɔn kunna Marokokaw fɛ yen u ka coordinatrice don a ko Mali ni Niger ni Burkina k'u ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma ko baara k'a bɛ sira caman fɛ bi u k'a wɔgɔbɛ k'a di k'o la ko min ye fɔnkɔ ɲɔgɔn caman ye hali maa minnu kɛlen don ka marifa ta sigida ni togoda dɔw la olu bɛ falen wa fana ko ɲinɛ kana kɛ min kɔ falaye ale bɛ baara kɛ togodaw la togoda baarakɛlaw ɲɛmaw olu bɛ taabolo minnu na u k'olu fana falen kɔrɔlen tɛ se ka kɛ tuguni koyi ne ye ɲɛmaa ye min ka di n ye n bɛ t'o kɛ maaw la ko n'o ma falen a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ɲɛmaaw fana ka tilennenya ta ka ɲɛsin o maaw ma ka kiimɛliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban ninnu na nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn musalaha o ka bɔ a la jamanajɔ k'ale ni hinɛ tɛ taa ko i falaye yaasa i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la baara min bɛ kalifa i la i ka se k'o kɛ yaasa a ko bɛ se ka nɔgɔya ko yalama ko nin ye Algérie bolo bɔlen ye a ko la wa ko maa bɛ se k'a fɔ kari ko sabula ani Faransi fana tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ko nka ko Mali ni Algérie Mali ni Niger ni Burkina bɛ ka taa ni fɛɛrɛ minnu ye nin waati laban in na n'a sinsinna k'a kolo don bi k'a yira Irisilakaw fɛ k'a fɔ ko u dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ wa diɲɛ yɛrɛ fana kɔnɔna fana ko jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ u la k'o kan ka kɛ foli ye ka ɲɛsin jamana ninnu ma sabula ka wulikajɔ falaye ale tɔnɔ de filɛ nin ye u bolo min ye Marokokaw ye olu ka kunnafonidi gafew ka taa se World Trade Center ni New York Times ma falaye olu ka sɛbɛn ye nin ye an ye min puruti k'an yɛrɛ ka kelen-kelenninw k'olu filɛ a ɲɛfɛ
yaasa maaw bɛ se k'a faamu cogo min. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila. An ka client aw ni ɲankuma. Yurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca. Bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna. Bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan. Jeu et pari o ye mun ye? O ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye. I mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini. I kana i ka gurula kodi don k'a valider. Ayi, barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret. Ayi, Orange Money ka baara to ye. A y'a hakili to aw yɛrɛ la. A y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la. Orange Money bɛ yan aw de kama. Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na. K'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari. Cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de kun don aw ni ce. Iran ni Irak, Iran ni Israel kɛlɛ tile 12 kɔfɛ bɛnkan o sɔrɔla. Bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ fala ye min ye Tehran n'o ye Iran faaba ye, Tel Aviv n'o ye Israel faaba ye, ko min ye maa caman ye u bɛɛ lajɛlen kun y'u ka du bila pewu ka taa dogo yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la ka t'u yɛrɛ kuma dogo yɔrɔ la yɔrɔ minnu kun lakananen don. Wa nin waati in na sa ko maaw bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni duguba fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye suna kuntalajan min tun kɛlen don ka dɔw sɔrɔ k'u wulila ka bɔ o kɔnɔ. Waleya min bɛ yen n'o gɛlɛyara Teherankaw fɛ yen kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa maa caman kɔni kun bɛ yen olu kun tɛ se ka bɔ. Min ye Tel Avivkaw ye olu kɔni ye u ka folikɛyɔrɔw sɔrɔ u ka ɲɛnajɛyɔrɔw an'u ka plages olu y'olu sɔrɔ. Maa caman nin waati in na i n'a fɔ funteni bɛ cogo min na olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin dugu fila in kɔnɔna na min ye ko kɛcogo kɔni tɛ kelen ye. Haïfakaw fɛ yen n'o ye kɔrɔnfɛyanfan ye Israel fanfɛla la maa caman sigalen don bi hali bi ka bɔ ka t'u ka kafe min yɔrɔw la n'u ka t'u ka terasiw ka ngoyi ko sabula min ye Iran ye fala ye k'a bɛ sɔn jɛnatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma wa ko a ka kɛlɛw k'olu ti ban. Zanni kelen kelen an n'a ɲɔgɔnnaw an minnu bɛ ka bɔ n'an y'an kun bɔ totowo fɛ n'an ye tile kɛcogo ye ni kabaɲɔgɔn y'an ja an bɛ bɔ ni yɔrɔ dibilen tɛ an bɛ segin. New York Times y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tehran kɔnɔna na ale ni Iran dugubaw caman kɔnɔna na bi baara bɛ ka daminɛ dɔɔni dɔɔni nka min ye maaw ye olu kɔni basigilen don yen kosɛbɛ sabula bombardement kɔfɛ maa caman y'i jɔ a jɔyɔrɔ la olu fɛ yen waleya ninnu ye tali kɛ mun na o ye yɔrɔbaw ye fantanw tɔgɔla yɔrɔw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu tun tɛ baarakɛyɔrɔbaw la k'olu ma degun sɔrɔ. The Guardian y'a yira sa k'a fɔ ko Iran yɛrɛ kɔnɔna na bi ko min ye ko kɔni ye k'a segira a nɔkɔrɔ la ko ma kɛ koyi ko wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na ka jateminɛw kɛ ko nka ko tajiko gɛlɛya k'o yera jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na internetiw fana tigɛra tile 3 ye nin ye kuranko o gɛlɛya bɛ kosɛbɛ Tel Avivkaw fɛ yen min ye World Trade Center maaw y'a yira sa ko da dumunifɛnw fana gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugu fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye faabaw ye nka min ye faso ka cakɛlaw ye k'olu kɔni ye baara daminɛ teliya la Irankaw fɛ yen i n'a fɔ ko baara kun ma bila. New York Times y'a yira sa k'a fɔ min ye Tehran yɛrɛ kɔnɔna na ko siraw bɛɛ lajɛlen nana sa ka kɛ i b'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kun ma kɛ koyi ko bi ko min ye Iran yɛrɛ ye k'a maaw kɔni ko u sigilen don ka na a yirala sa k'a fɔ fala ye ko nin waati laban in na sa min ye Iran yɛrɛ ye ale kɔni kɔnɔna na sa e ko so 120 o de ma to ko in senfɛ wa minnu cira pewu min ye so 500 wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye degun sɔrɔ degun girimanbaw sobaw olu dɔw fana mugujugu bɛnna olu kan kunna sininko min ye Teherankaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛban tile 2nan hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko yen fana ko basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Irankaw olu kɔni sera sa k'u ka pankurujigi kɛnɛ minnu b'u ka kɛɲɛka fɛ u y'olu dayɛlɛ an'u ka duguba wɛrɛw yaasa maaw bɛ se ka taa ni ka segin baaraw kɛ cogo min na sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni bonyana olu tun bɛ k'u ka uranium o baara kɛ yɔrɔ min na nka min ye guwa 120 min ye n'olu ye degun sɔrɔ ale ni 50 tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ko o y'a to sa maa 600 fala ye ani 10 o de kɔni fatura olu fɛ yen
4 ani 7 olu joginen no kɛlɛ tile 12 kɛlɛ ale senfɛ iranienw y'a yira siran k'a fɔ k'u ka yɔrɔ caman bɛ yen ko degun y'o sɔrɔ ko nka k'a kɛra nazaralakaw ɲɛna k'u ye ko min sɔrɔ ko Israɛli ni Amerikɛnw ye yɔrɔ minnu gunte ko k'a fɔ ko olu ka ko ban wa ko ayi nka Donald Trump ko ale kɔni bɛ min dɔn ale ye Iran ka nucléaire ko bila kɔ kan a tɛna se ka ɲɛnabɔ fo san 10 nata ye ni olu ye tiɲɛni min d'u kun n'o kɔni sigira sen kan o tiɲɛni ko kuma in fala ye maa caman ma sɔn o ma koyi hali Amerikɛnw yɛrɛ ka ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko laɲini tun ye min ye k'a m'o sɔrɔ nka a ɲinina sa k'a fɔ ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛba o ye Israɛli ye waati min na Omanikaw tun ye weleli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran ale ni États-Unis ka na nucléaire ko kuma ye u ka barosigi kɛ nin juin kalo tile 15 o nɔgɔnin fɛ Iran ni Israɛl de wulilen filɛ nin ye ka taa bombardement kɛ o la sa Omanikaw kɔni a ma se olu k'a fɔ yɛrɛ ko a ko bɔra a ma koyi ko sigikafɔ bɔra a ma koyi o ye sigikafɔ ban sabula Irankaw olu ma ye olu wulila k'u jɔ ko in fala ye n'o ye tile 12 kɛlɛ in ye k'a kɔlɔlɔ kɛra mun ye sɔrɔko ta nasira fɛ min ye diɲɛ magobatigiw ye u ko ni kɛlɛ in kɔni kun tora sen na ko min ye Israɛli ye ko a kun ka ko kun bɛ ban pewu sabula sɔrɔ yakubali fɛn fɛn bɛ u fɛ a bɛɛ lajɛlen y'a niyɔrɔ sɔrɔ degun yera ko in na Israɛli fana ko a fana kun bɛ fɛ k'i fasa ja cogo min o kun ye dalagɛlɛya ye a kun tɛ se ka ɲɛ tuguni sabula maaw tun ye dugubaw bɛɛ lajɛlen bila ka taa togodaw la k'u yɛrɛ ɲini ko nin waati laban in na min ye bɛn min sɔrɔlen filɛ nin ye o bɛ k'a to kimɛli min bɛ ka kɛ baɲumankɛw ale ni maa minnu bɛ sɔrɔ yakubali baaraw kɛ olu kɔni kun siranna caman kun ye duuru don fiɲɛ na ka dugu yɛrɛ bila pewu sugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko marche de bourse ko Iran kɔni ka wulikajɔw n'a ka jasiranw ko y'a to ko Amerikɛnw donnen kɛlɛ la ko nana ni basigi ye Ameriki k'ale ye bombardement min kɛ nin kalo in tile 23 ko ani a kɔlɔlɔw ko olu tugura fana ɲɔgɔn na dɛ sabula taji o sɔngɔ nana yɛlɛ nka min ye Amerikɛnw ye olu yɛrɛ kun kɛlen don ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan u yɛrɛ ta hukumu kɔnɔna na a ma degun se u yɛrɛ ma sabula a tun b'u bolo nka u tun bɛ k'a ɲini diɲɛmaa fɛ yaasa Detroit de Hormuz a kana datugu min ye agence Apple News maaw ye olu ko Iran tun bɛ ka min ɲini o ye kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogo min ko nka ko kɛlɛ jɔli yɛrɛ jara maa min ye kosɛbɛ ko Israɛliɛnw ye sabula olu ka yɔrɔba minnu bɛ yen ani u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ yen ani États-Unis ka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o bɛ Katarikaw fɛ yen bombardement min kɛra o la sa ko o ma se ka kɛ sababa ye koyi ko hali n'a sɔrɔ a ma kɛ sababa ye fala ye k'a ye nɔ to sabula Amerikɛnw ko yanni wulikajɔ in ka kɛ o y'a sɔrɔ Irankaw tun ye kibaruya di Katarikaw ma k'a fɔ ko an bɛna na se nin yɔrɔ in ma koyi k'u y'u ka minɛnw bɛɛ ladi u ka kosow bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ bi ko maa kɔni bɛ se ka min fɔ ko Amerikɛnw yɛrɛ bɛ ka min fɔ ko ye k'a fɔ sa Katari olu ka sɔrɔdasi sigiyɔrɔ min bɛ yen ko n'i ma bɔ a la koyi ko wa fana ko laɲini tun ye min ye k'o ma kɛ ko nka ko yɔrɔ minnu bɛ yen ko olu de tiɲɛna tiɲɛ don ko a ye giringajɔ ni fɛnw kɛ ka pankurujigikɛnɛw datugu ka sɔrɔ kɔni k'o sigi a sen sabara kan ko y'a to jagokɛla ni feerelikɛla caman ka jagow bɔra a ma dugutaw caman fana bɔra a ma Donald Trump y'a yira sa ka fɔ ko CCDF in ko ale b'a fɛ o ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kun ye degun sɔrɔ sa u ka wuli k'u jɔ k'u ka baaraw kɛ Benjamin Netanyahu ale y'a fɔ kibaruya dilaw ɲɛna k'olu ka laɲini sabatira koyi k'olu tun b'a fɛ ka min kɛ Iran na ko olu y'o sɔrɔ ka ban Irankaw ko u da ye falakɔnɔ bi tigɛ fala ye ko sabula foyi ma olu sɔrɔ koyi olu b'u cogo la maaw ɲɛna ko min don k'o tɛ ko n'a ye maa maa ja i ka na nka min ye diɲɛ janfa ye maa bɔ man d'a kɔnɔ wa min ye